kono Mali ko kan an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen bi an bɛ tɛnɛndonna juwe kalo tile 4 an balima aw bisimila an bɛ lacɛ ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye CEDEAO ale kun kɛlen bɛ ka ɲangilibere minnu ta Mali kama olu bɔra a ma k'aw ladonna k'a fɔ kabini janvier kalo la o tile 9 CEDEAO olu kɔni kun ye ɲangilibere dɔ ta Mali kama ni o kɔni kama embargo sigila Mali kan fɛn kɔni tɛ don Mali kɔnɔ wa fɛn tɛ bɔ wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ tuguni ko Mali kɔni ale kɔni sen tɛna ye CEDEAO ale yɛrɛ kɔni ka lajɛrew la nka k'aw ladonna k'a fɔ ni embargo in kɔnɔna la ko furaw ale ni mɔgɔw mago gɛlɛn bɛ se fɛnmisɛn minnu kɔni ma ko olu kɔni kun bɛ ka don nka kunun karido juwe kalo tile 3 CEDEAO ale jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Burkina Faso ani Guinée olu kɔni ka koɲa kan o hukumu kɔnɔna la CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a ŋaniya k'a fɔ ko Mali kɔni ni y'o sanction kɔni wililen k'aw ladonna k'a fɔ ko fɛnw bɛ se ka don Mali kɔnɔ wa u bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ i n'a fɔ kɔrɔlen ko wa fɛnɛ ko taama siraw ko olu kɔni bɛɛ labilalen don sanfɛ sira ale ni duguma sira fɛnɛ ko wa fɛnɛ ni embargo hukumu kɔnɔna la ko CEDEAO jamana olu kɔni ka lasigidenw ni o ye u ka ambassadeur ye ko olu kɔni kun taara ka bɔ Mali kɔnɔ ko wa ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnalen ka na u ka baaraw daminɛ kura ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ olu ye embargo in kɔni wili ka bɔ Mali jamana kan ko nka Mali finitigilakaw minnu kɔni bɛ fanga ɲɛmaya la ko ɲangilibere kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni talen don olu kama ni o hukumu kɔnɔna la olu tɛna se ka u sen don CEDEAO ale kɔni ka lajɛrew la ko wa o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko hali ni Mali o kalafili fɛnɛ bɛna kɛ ko ninnu kɔni fɛnɛ sen tɛna se ka ye kalafili la kibaru wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Keba Kaye marabolo kɔnɔna la yen dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Dogofili cɛ marifatigi dɔ olu kɔni ye finitigi dɔ bɔnɛ ani la yen nɔ kibaru min sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sibiridon sufɛ ka dugu jɛ karidonna ko finitigiw olu kɔni wulila u ka lakana baara dɔw de la sabula u kɔni kun tulola sɔmina k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw ko olu kɔni bɛ dɔgɔfili yɔrɔ dɔ la o hukumu kɔnɔna la polisi 2 olu kɔni wulila ka taa nin maa ninnu kɔni kama olu kɔni sera nin yɔrɔ kofalen na ka taa sɔrɔ nin cɛ marifatigi ninnu kɔni kun bɛ mɔgɔ 6 ɲɔgɔnna bɔ ko wa fɛnɛ u kun bɛ moto 3 sanfɛ ko u kɔni ɲɛ da finitigi ninnu kɔni kan u kɔni ye marifaci kɔni daminɛ olu la o ko kɔni senfɛ kisɛ ale kɔni ye finitigi kelen sɔrɔ o kɛra o sata ye ko ni marifatigi ninnu kɔni ko u ma dan o ma u tilala fɛnɛ ni kana finitigi ale kɔni bolola marifa min kɔni kun bɛ a bolo ni ka o minɛ ni ka tila ka a ka samara ko ka o yɛrɛ fɛnɛ bɔ ka taga ni a ye ko wa ni marifatigi ninnu olu kɔni kelen ka u ka nin baara cɛjugu ninnu kɔni fɛnɛ kɛ ko u kɔni fɛnɛ jiginna kungo kɔnɔ yan fan fɛ ko maa yɛrɛ kɔni tɛ se k'a fɔ ko u taara nin yɔrɔ kelen in na an bɛ waati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na kibaru wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o tulo kan kunnafoni kuncɛla kibaru wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye MINUSMA ale ye baarakɛla dɔ bɔnɛla a nin na alamisa tɛmɛlen Menaka kibaru min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cɛ in ko ale kɔni kun ye MINUSMA baarakɛla dɔ ye ko nka ko finitigi kɔni kun tɛ ko wa fɛnɛ ko maliden yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun don ko a muso kɔni kun bɛ kɛnɛyaso la ko o kun man kɛnɛ cɛ in kɔni ale bɔra ko a bɛ taa a muso kɔni kɔrɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni olu de filɛ nin ye ka nin cɛ kɔni ka marifa ci a la ni ka a bɔnɛ a nin na aw ladonna k'a fɔ mɔgɔ minnu kɔni ye nin jitɔya baara ninnu kɔni kɛ a ma se ka dɔn maa kelen minnu kɔni don nka kibaru wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da o tulo kan k'aw ladonna k'a fɔ MINUSMA mɔgɔw olu kɔni ye nin kibaruya kɔni di u ka kunnafoni di siraw kan ko wa fɛnɛ k'aw hakilila jigi k'a fɔ ko MINUSMA san 1 kɔni farala ale ka baara kan Mali kɔnɔ yan nɔ ko wa ko o san 1 kɔni ko a bɛna o baaraw kɛ ko wa ko Faransi kɔni ka dɛmɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔni bɛ dɛmɛ minnu don u ma pankuru siraw kɔni fɛ ko a kɔni bɛna kɛ o kɔ sabula Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka laɲini kɛra o de ye an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn na